sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Seinabu Cero. Ka sɔgɔmada foli kurakuraya ka di aw ma faw sigiyɔrɔw la. Kunnafoni bakunuba minnu b'an bolo bi tabalen kunnafoni kɛnɛ kan o ye ninnu ye. Mali ye tashibila laban kɛ ka ɲɛsin Salif Keita ma kunun Bamako min ni ale yɛrɛ kun ye senandɔlɔntanaba ye Saint-Etienne na fo ka taa se Marseille ma. A tanyana ka si to san 76 la. An bɛ to Mali kɔnɔ Adama Ben Jara ale ka kiiri bɛna waleya jumadon min yɛrɛ la jalakiw bina kan k'a fɔ k'a ye dangari kɛ jamana ɲɛmaaw la. Ni maa kofɔlen ye jɔn ye a ye san sɔrɔ cogo di fo ka gɛrɛ fanga yɛrɛ la. A daminɛ a kɛra mɔgɔ ɲɛna ko tile 2 ko don nka u y'a kɛ an tɛ taa an tɛ maa ci an t'a dabila o la mɔgɔw y'a dɔn ko tiɲɛna non seulement u sɛbɛ don nka u dalen don u ka kɛlɛ la. An ka bi sɔgɔmada in na don maa welelen ye kunnafoni la ye ni o bɛ tali kɛ Alexis Kalambri la a bɛna caman fɔ an ɲɛna nin kunnafoniya in na. Tombouctou minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamako ma olu kun bɛ kunnafonidilaw ɲɛma tarata don Bamako walasa ka ɲɛfɔli kɛ u ka marabolo lahalayaw la min yɛrɛ la a yelen don k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ bi. An bɛ taa Niger jamana kan CEDEAO y'a yira k'a fɔ k'u tɛna segin waleya foyi kan bilen min kɛra Mali, Guinée ale ni Burkina kɔnɔ min ye k'a fɔ ko ka fɔkabɛn kɛ ni ka fura sɔrɔ furancɛ fanga kuntagalako la. O ye kunnafoni ye min lasera u ka ɲɛmaa dɔ yɛrɛ fɛ. Ninnu de ye bakurunbaw ye dɔwɛrɛ bɛna fara minnu kan ni ka bɛɛ lajɛlen walawalaw ye sanga 30 kɔnɔ. Kunnafoni daminɛ la Mali ye tashibila laban kɛ kunu Bamako ka ɲɛsin Salif Keita ma min ni ale yɛrɛ kun ye senandɔlɔntana ye Saint-Etienne na fo ka taa se Marseille ma. A tanyana ka si to san 76 de la. Kajatu Tarawuri ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye nin kunnafoniya in na. Mɔgɔ b'a ka caman sifinw a baarakɛ ɲɔgɔn kɔrɔw denmisɛnnin an'a denmisɛnnin teriw ani mɔgɔba caman wɛrɛw ka bɔ Mali ani jamana wɛrɛw kan. Mali Premier ministre Dr Choguel Kokala Maïga tun bɛ minnu cɛla demarala ka taa place du cinquantenaire min bɛ joliba da la Bamako ne ka taa kanbɛnda farafina ntolantana fɔlɔ min ye ballon sanunama sɔrɔ san 1970 waati la ne a fatura sibiri tɛmɛnen na Bamako kɛnyɛrɛ ye lapitaniso ba dɔ la k'a sabu kɛ bana ye. Farikan si wili tasibilakanw ani hakililajigi kumakanw koduman kɔrɔw la de dadara ɲɔgɔn kan ka kɛɲɛ ni a ka dɔnniyaw minnu tora ntolantan tariku kɔnɔna na ne mɔgɔ ma se ka a ɲɔgɔn ladege fiyewu. A ka baaraw a ye minnu kɛ farikolo ɲɛnajɛ taaɲɛw kan Mali jamana kɔnɔna na ani a ka denfa ɲumanyaw jɔyɔrɔw kan. Salifu ye fɛn bɛɛ di Mali ma ntolantanaw entraîneurs ministriw fo ka se fo Mali yɛrɛ ntolantan fédération yɛrɛ labɛnni a n'a a sigili k'a ma banba k'a ma sinsin. Idrissa Maïga ne bɛɛ b'a wele ko Mechu a teri a n'a a baarakɛɲɔgɔn kɔrɔ AS Real de Bamako ntolantan kulu kɔnɔna na yɔrɔ min na Keita ye a ka ntolantan daminɛ ka si to san 16 la ye a jira k'a fɔ ko a ye ntolantan centre min bila sen kan yaasa ka se k'a ka dɔnniyaw kalan denmisɛnnin sifinw kunna kɛra sababu ye ka ntolantana tɔgɔ bɔlenbaw di Mali jamana ma. A ye a ka kuma kuncɛ ni kumakan kelen nin ye a ko jo i da saya ye ala k'i da yɔrɔ sumaya. Salifu ka ja belebelew ne a bɛ wele nazarakan na ko postɛriw kɛra ka janaja kɛnɛ ni masiri Mali bandiriw dalen tun bɛ a su kan mun ɲuna ka a lase sudon kɛnɛ nin kan a baarakɛɲɔgɔnw a n'a a teriw ni a masurumamɔgɔw fɛ. Délégation bɔra Sénégal, Côte d'Ivoire, Laginɛ ani Faransi jamanaw kan ka na ka janaja in na. Salifu Keita ye monument de ye a tun bɛ fɛn bɛɛ minɛ ni sɛbɛ de ye. Wa Mali ni Laginɛ ɲɔgɔn sɔrɔli o sɔrɔli kɛ ntolantan kɛnɛ kan an ka waati la u bɛɛ tun ye Salifu bolo défi de ye. Nin kumakan ninnu laseliw kɛra Sherif Suleiman Laginɛ jamana ntolantan kɔrɔba fɛnɛ fɛ. Ka kɛɲɛ ni a teriw ka tɔgɔdalen ye a la Domingo Salifu Keita tun ye kamalenni jamajani kolomamisɛn ye min kan ntolantan a n'a ka bidon cogoya ɲɔgɔnma deli ka ye. A kɛra a ka waati attaquant tɔgɔtigiba ye. Domingo bangera Bamako san 1946 waati la. U mɔgɔ 11 de tun bɛ u fa la. Domingo taara ni Stade Malien ye san 1965 waati la. Ka tila ka taa ni AS Real de Bamako ye san 1966 la. Fo ka se fo Coupe d'Afrique des Champions finalement. O kɔfɛ a seginna ka taa ni Mali ye Coupe d'Afrique des Nations finale la min latigɛra san 1972 waati la. Ka duwawu don kɛ ala ka badabada dali nɔgɔya ye.
Tombouctou ka minnu sigiyɔrɔ bɛnnen do Bamako ma olu ye weleweleda kɛ u ka ɲɔgɔnyeba dɔ senfɛ min waliyara tarata don Bamako faaba kɔnɔna na walasa ka ɲɛfɔli kɛ Tombouctou mara cogoyaw yɛrɛ la min yɛrɛ la yelen do k'a fɔ k'a ka gɛlɛn kosɛbɛ nin dɔgɔkun laban ninnu na. Nin ɲɔgɔnye senfɛ Tombouctou sigida fɛn kun bɛ yen nɔ olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɛfɔli kɛ u ka yetaw la walasa cogo min na fura bɛ se ka sɔrɔ ka kɛnɛya ni basigi sabati Tombouctou. Rien. L'essence, 1 litre d'essence, ça fait 2000 francs à Tombouctou-ville. Le sucre, on ne trouve même pas le sucre. Wasa kuka dusukuntɔrɔ jira ka kɛɲɛ ni gɛlɛyaw ye u bɔ dugu la Tombouctou ka minnu sigilen bɛ Bamako olu ye ɲɔgɔn dalajɛ lajɛ in hakilina o bɔra Sani Haidara la ale mun bɛ dɔ ɲɛfɔ Tombouctou gɛlɛyaw kan ni waati in na. La menace est réelle, les problèmes sont réels et connus. O bagabagaliw ye tiɲɛ ye embargo bɛ dumunifɛnw kan Tombouctou ka da kan siraba min b'a to jagokɛlaw bɛna ni minɛnw ye n'o ye Algérie ni Mauritanie sira ye o tigɛra a ka ca ni tile 15 ye bi camion si mana dugu kɔnɔ ka sɔrɔ camion ta ɲɔgɔn tun bɛna don o don dɔ farala dumunifɛnw sɔngɔw kan macaroni sɔngɔ tun bɛ 900 de la nka bi a bɛ 1500 la malo kilo kelen n sera 200 ma. Celui du riz, le mout, a passé à 1000 francs. O suman sɔrɔli gɛlɛya mun bɛ Tombouctou kan o degun ka bon kosɛbɛ musolakaw ani denmisɛnninw de kan wa o bɛ Tombouctou ka caman degun kosɛbɛ i n'a fɔ Touré Aïssa Aïdara hali n'o y'a sɔrɔ kilomɛtiri caman bɛ Bamako ani Tombouctou cɛ ale b'i ka dusukun tɔɔrɔ kɔni jira kɛrɛnkɛrɛn la ka ɲɛsin o degun in ma. Je vis ce que mes parents vivent à Tombouctou, dans ma chair et dans mon corps. Tombouctou gɛlɛya ni bɛ ka ne ni man tɔɔrɔ kosɛbɛ ni suma sugu gɛlɛyara musow de bɛ sɛgɛn sabula u bɛ fɛɛrɛ ɲini ka nansɔngɔ dafa Tombouctou gɛlɛya ni yɛrɛ tɛ suma sugu gɛlɛyali ye dɛ nka suma sɔrɔ cogo. Le problème c'est l'accessibilité à ces produits. C'est ça la situation de blocus. Ni ɲɔgɔn ye sen fɛ Tombouctou ka minnu sigilen bɛ Bamako olu ma dan jateminɛ dama ma u bɛɛ lajɛlen kelen kelen ye hakili jagabɔ kɛ ka fɛɛrɛw kɔni fara ɲɔgɔn kan cogo min na kɛrɛnkɛrɛnya la jaabi bɛ se ka sɔrɔ Tombouctou kunkan gɛlɛyaw la an ka tuloma jɔ ministre ɲɛmakɔrɔ Mohamed Agamini la. Puisque beaucoup de populations sont parties, nous suivons la situation. Ce qu'on peut faire aujourd'hui, c'est en plus. Mɔgɔw dɔ bɛ yen minnu taara an bɛ se ka min kɛ o ye de ka dɛmɛ kɛ ni jogo ɲumanya ye ani nafolo la walasa ka fɛn dɔ lase Tombouctou n'a bɛ kɛ sababu ye jamanadenw bɛ lafiya minnu se t'u ye kosɛbɛ yanni gɛlɛya in ka ban. Pour soulager les populations les plus démunies qui restent encore dans cette localité en attendant que ce calvaire-là finisse. Tombouctou ka minnu bɛ bɔ Bamako olu ye hakilina minnu fara ɲɔgɔn kan ani miiriya minnu kɛ u ka ni lajɛrɛ in senfɛ olu b'a fɛ k'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ gafe ye walasa k'o jira jamana marabaaw la cogo min na u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bila sen kan Tombouctou kanu la. Georges Atino, Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Ne tɔgɔ Ousmane Bamia n ye sifinaka ye n bɛ sifinakaw ka tɔn caman na arajo VOA arajo min don ne b'a lamɛn kosɛbɛ internet kan n b'a lamɛn comment dirais-je a ka radio partenaires kan i n'a fɔ ka radio rural n ma deli ka mɛn tile kelen ko VOA Afrique ye information di ko information k'a ma ɲɛ ou bien walima nkalon b'a la ou bien walima autorités y'a contesté. Farafina kilebiyanfan jamanaw olu ye a yira k'a fɔ k'u fɛlɛ tɛ fanga dafiri ye Niger wa k'u tɛna segin waleya foyi kan bilen min kɛra Mali, Guinée ale ni Burkina Faso kɔnɔ min ye k'a fɔ ko ka fɔkabɛn kɛ ka tɛmɛ ni furancɛ fanga kuntagalaw ye. O ye kunnafoniya ye min lasera u ka ɲɛmaa dɔ yɛrɛ fɛ masala dɔ senfɛ. Mohamed Touré ale bi ɲɛfɔli kan ye ni kunnafoniya in na. An tɛna segin Mali, la Guinée ani Burkina Faso ka ko kelenw kan. CEDEAO y'a yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ min na a bɛ kuma ɲɔgɔnya kɛ ni sɔrasi fanga ye minnu bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ furancɛ sarati kuntala kan. Abdel Fattah Moussa min ye politiki kɔɲɛw hɛrɛ ani lakanako ɲɛmɔgɔ ye i y'o fɔ. An bɛna kuma tuma min na dɔw bɛ miiri hali bi
u kelen na ka tɛmɛ kanw janya a y'a fara kan k'a sɔrɔ a ma jamana kɛrɛnkɛrɛn si tɔgɔ fɔ. Mali, Laginɛ ani Burkina Faso ye fanga tiɲɛniw sɔrɔ san 2020, 21 ani 22. U ye layidu ta ko u bɛna kalataw kɛ walasa siwulu ka segin fanga la san 2024 o laban na. Général Abdourahmane Tiani n'o ye fanga ta Ɲamɛ juillet kalo tile 26 y'a jira k'a b'a fɛ ka san 3 furancɛ fanga dɔ waleya. Musa ka kuma tugura Niger fanga ɲɛmɔgɔ min sigira sɔrɔdasi fanga tiɲɛni ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye Ali Mahamane Lamine Zeni ye, n'o y'a jira bi arabadon ko a ka jamana jigiya ɲuman bɛ ka bɛnkan sɔrɔ tile damadɔ kɔnɔ ni farafina tile biyanfan jɛkulu ye. A ko an ma fɛn falen-falenni dabila ni CEDEAO ye, an bɛ taa fɛ fɛn falen-falenniw na. CEDEAO jɔyɔrɔ tora o cogoya kelen na. Jamanatigi Mohamed Bazoum Bilali min bɔra fanga na juillet kalo o tile 24 ani sariya Baju sigicogo teliya la, Musa y'i sinsin o kan. A ta fan fɛ farajɛ jamanaw ka tɔnba Sɛnbo arabadon ko balili lasigidenw minnu sigilen bɛ Niger jamana na o ka taama na. Farajɛ tɔnba bɛ hɔrɔnya gɛlɛyaw jalaki ani k'u nimisa. A tɔn ka lasigiden min sigilen bɛ Ɲamɛ o kɛra o gɛlɛyaw ye taratadon septembre kalo o tile 5nan na n'a tun bɛ taa Faransi lasigidenso la. Farajɛ kelenya tɔn n'o ye Union Européenne y'o jira kunnafoni di sɛbɛn dɔ kɔnɔ. L'Amérique jamana la cɛkulu min bɛ extrême droite fɛ ni an ko a ma ko Proud Boys olu ka ɲɛma Enrique Tarrio ale ɲangina taratadon ka tɛmɛ ni san 22 kaso ye. Ni ɲangini bɛ tali kɛ assaut contre le Capitole wulikajɔw la. Modibo Dambele bɛ caman fɔ an ɲɛna kunnafoniya la. Dɔgɔkun tɛmɛnen Proud Boys k'a mɔgɔ 4 minnu ɲangira kalo tɛmɛnen ni Enrique Tarrio ni ale fɛnɛ ɲangira ka bila san 10 fo ka taa se san 18 kaso ma. Nka ɲangili bɛɛ la girimanba san 18 o taara ka ɲɛsin Stewart Rhodes ma ni ale ye u ka ni Oathkeepers jɛkulu sigibaga ye. Janvier kalo tile 6 san 2021 a bɛ mɔgɔ 200 bɔ ni minnu bɛ Proud Boy la ni o y'u ka jɔkili tɔgɔ ye. Tagara ka taa Free Ameriki jamana ka wasaden so k'a fɔ ma ko Capitol ko yasa u bɛ se ka démocrate ka cɛbɔ Biden na wagati la ale ka sebaya o yɛlɛma o diw ka cɛbɔ ma ni o républicain ka cɛbɔ ye Donald Trump. Nin don a ye dankari Ameriki jamana ka fanga yɛlɛmɛli bɛn kɔnɔna la. Ni laseli kɛra kiiritigɛbaga fɛ Timothy Kelly ka kɔn mɔgɔ 4 tɔ ninnu ye. Enrique Tarrio mun ni ale jalakilen don mun kama nɔminɛnikɛla ko ka san 33 kaso de d'a ma. Ale tun tɛ Washington nin don na mais alo la kiiritigɛla y'a yira k'a fɔ ko Tarrio ko ale de ye ni kojugu kɛbaga kunyanfan ye. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Sini jumadon Adama Ben Jara ale ka kiiri kan ka boloda min yɛrɛ la a yirala k'a fɔ k'a ye dankari kɛ faso yɛrɛ la. Alexis Kalambri ale ye kunnafondila ye ka fara o kan directeur de publication do Mali Tribune na Bamako a bɛna ɲɛfɔli kan ye Adama Ben Jara ka taabolo kan sɔni a ka minɛli ci. An ka Alexis Kalambri ani Mohamed Touré ka ni masala in lamɛn. Adama Jara ni u b'a fɔ a ma Ben le cerveau kabini i bɛ ka tile la hali ka kɔn o ɲɛ a ye jɛkulu sigi sen kan ko farafinya Mali danbe ka sigi a yɛrɛ ma ko dɔ bɛ minnu yurugu ye ko olu ka kɛlɛ ayiwa u mɔgɔ damadɔ kun don mɔgɔ m'u lamɛn kosɛbɛ nka u y'a jira k'a fɔ ko u sɛbɛw ka kɛlɛ ka tugu dongo dɔ bɛ bɔlɔn fɛ dongo dɔ bɛ kuma la kabini mɔgɔ t'u lamɛn fo ka na kɛ mɔgɔ bɛ kuma di u ma. Nga bɛn yɛrɛ sera k'i sigi cogo jumɛn denmisɛnnin sifinw ka ayiwa wuli ka jɔ siratigɛw la i n'a fɔ u ye jɛkulu min sigi ko yɛrɛwolo o kɛra cogo jumɛn? N tun b'a k'a fɔ cogoya min na u ka jɛkulu sigira ko farafina danbe ka sigi a yɛrɛ ma ko yurugu ka kɛlɛ u ye kɛlɛ caman kɛ siraba ko nafolo sɔrɔ siraw baarakɛlaw ka hakɛ ko kɛlɛ foyi kun tɛ kɛ u senti min na a daminɛ a kɛra mɔgɔ ɲɛna ko tile 2 ko don nka u y'a kɛ an tɛ taa an tɛ maa ci an t'a dabila
o la mɔgɔ y'a dɔn ko tiɲɛna non seulement u sɛbɛ don nka u dalen don u ka kɛlɛ la. O waati de la a komasera ka lamɛn. Ayiwa fanga yɛlɛmani de nana fangaba di a ma ka tugu u ye minnu ye wuli ka jɔ kɛ ko IBK ka fɛn baara bila u jɔba kun b'o la ani o y'a to u donna wasabulon kɔnɔ. bɛɛ nin ye CNT tɔ maa dɔ ye. CNT ye jɛkulu ye min sigira wasabulon nɔ la furancɛ fanga hukumu kɔnɔna na. Nka k'a to o tɔn nin kɔnɔ e ko hakɛ dɔw t'a bolo wa? Nka k'an to nin furancɛ fanga hukumu kɔnɔna na bɛɛ sera ka minɛ cogo jumɛn ka sɔrɔ a ka tɔndenya CNT kɔnɔna na o ɲininkali ma kɛ? O bɛ faamuya cogo jumɛn? N'i ye a jati minɛ bɛn tɛna kɛ a mɔgɔ fɔlɔ ye ni min y'i to wasadenya jɔyɔrɔbila la ka taa bila kaso la ani dangakari a ka yɛrɛma hɔrɔnya la. Di hakili b'a la Isa Kawujim ta kɛra yan yɔrɔ la. Isa Kawujim kun jɔyɔrɔ ka bon CNT kɔnɔ, a jɔyɔrɔ kun ka bon transition lafasali jama la. Nka waati nana kɛ ka Jimi siraw ma kɛ kelen ye, a fɛnɛ dangari kɛra a la. Ne fɛ tiɲɛ don sariya dɔnbaw bɛ se ka a ɲɛfɔ an ye danfari jumɛn bi sisan wasadenw minnu latɔmɔna ka bila ani kalafilila wasaden minnu ye u ka taa an jɔyɔrɔ fa. Ayiwa minnu ka baara don minnu bɛ sariya dɔn olu bɛ se ka faranfasiya d'an ma. Nka an bɛ se ka min fɔ a la kɔni o ye ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ya ka kɛ ani ko a delila ka ye ka ban. O maa kelen o bɛ se ka nɔ minɛ cogo jumɛn nin waati walima nin lahalaya suguyaw kɔnɔ? Bɛn nɔ minɛni ne hakili la Lala ani maa minnu don u ma ɲɔgɔn faamuya ko dama dɔw la ka tugu tiɲɛ don bɛn y'a fɔ olu ta tɛ mɔgɔ ko ye ni ko bɛ taa olu Jimi sira fɛ n'u dalen don a la u bɛ tugu a kɔ ani ni don min a ma kɛ u sago ye u b'u mabɔ a la. Ayiwa yala o de y'u bila ɲɔgɔn na wa? Yala a bala ka dɔnse kura min ta o de y'u fɔ ɲɔgɔn kɔ wa? Yala fan wɛrɛ bɛ yen min ɲɛ ma fɔ mɔgɔw ye wa? Sahel la ladalakɔrɔ ɲɛmaw olu ye ɲɔgɔn ye boloda Wagadugu dɔgɔkun tɛmɛnen na walasa ka hakili falen kɛ cogoyaw kan minnu bɛ se ka bila sen kan walasa ka bɛn ale ni kelenya ka olu bɛɛ lajɛlen sabati ni kuma di kɛnɛ ye an ko min ma ko dialogue inclusif. Nin senfɛ u b'a fɛ k'u jeniyɔrɔ fin bingani wale kɛlɛli la. An ka lasigiden Kader Tarawele ka bɔ Wagadugu ale ye mun sɔrɔ ka d'a ma a ko ɲɛ kan ko lamɛn. Yasa ka se ka bɛn sigiɲɔgɔnya ɲuman ko to ɲɔgɔn taara ani hinɛ ɲɔgɔnma yɛrɛ sabati fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sahel mara la nin yɔrɔ kɔfɔlen nin ka dugudeni mɛsɛnw bɛɛ ka masacɛw olu ye ɲɔgɔn kunbɛnba de sigi Wagadugu kɔnɔ yaasa ka se ka nin kuma ninnu bɛɛ fɔ ani ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛ sen kan min bɛna se ka to olu ka mara kɔni ale ka basigi. Sahel mara masaw ko ni olu ma wuli k'u cɛsiri k'o yɛrɛ kɛ kelen ye bɛɛ ka aju ye min ye ko lankana ka se ka sigi faso fan 4 bɛɛ ra ko kɔni o bɛna gwɛlɛya dɔɔni. Nin sigikafɔ nin dakɛnɛyara ka bɔ Conseil régional de la chefferie coutumière et traditionnelle du Sahel fɛ min ɲɛmaa ye Amiru Ousmane Diko ye n'ale Liptako marabolo masaba ye. Rencontre les chefs religieux pour réduire le discours de la haine. Aussi n'a ye an farafin masaw ye ɲɔgɔn kunbɛn nin yɔrɔ na o tɛ dɔ ye ka se ka dɔ bɔ kɔnɔya kumaw la ani fana ka welekan bila funankɛninw ma u kana don marifatigiw ka kuluw kɔnɔ. Anw bɛ nin ladilikan nin jɛnsɛn tuma n'a bɛɛ. Ne bɛ se k'aw hakili sigi ko laadala ɲɛmɔgɔ le ye jamana basigibaliya ni jɛkanfɔbaliya tɔɔrɔ fɔlɔ lɔn. O de kosɔn an bɛ welekan bila tuma bɛɛ ɲɔgɔn baro la an bɛ wele ko dialogue inclusif. Et il fait toujours tout appeler au dialogue. Nin filamasa nin ko min bɛ olu fara ɲɔgɔn kan bi o tun falen bɛ bɔ kɔrɔ ni taamasiyɛnw le ra o kɔrɔ ye k'o tun bɛ se ka baara kɛ ka hɛrɛ banbali josigilan sigi. Isaka Sidibe ye filaw bɛɛ ka masa ye minnu sigilen don faso tileben fan fɛ ale fana ye tari kɛ nin ɲɔgɔn kunbɛn nin na. Ko min bɛ Burkina bi naani parce que n'an ko Sahel dɔrɔn a bɛna kɛ komi a ma se yɔrɔ dɔw la yɔrɔ min tɛ Sahel ye bi a sera yɔrɔ la ka ban an ye farada ɲɔgɔn kan bi sɔgɔma na an b'a fɛ ka filɛ bɛn bɛ se ka don adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na bɛn bɛ se ka don sigiɲɔgɔnya ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ka ta Burkina yan ani Burkina yɛrɛ frontière bi an bɛ frontière kɛnɛ jugu o dugu ye
an bɛ fɛ k'a filɛ an bɛna ɲɔgɔn ye kɛ cogo min na ka hakili di ɲɔgɔn ma. Mariam Sanogo fana bɛ tari kɛra ni ɲɔgɔn kunbɛn na Burkina Faso yɛrɛ ka gouvernement tɔgɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso min sigilen don an ka manabolo ani lankanakow kunna n'an ko ministère de l'administration territoriale et de la sécurité. Ale ko bolo man kan ka se siya si ma k'a yira ko olu le ye faso juguw ye. Mɔgɔ min b'an tɔɔrɔla bi a sugu bɛɛ b'ara siya sugu bɛɛ b'ara siya bɛɛ b'ara siya ko tɛ kɛlɛ wɛrɛ kun wɛrɛw bɛ kɛlɛ nin na min tɛ siya ko ye mais min ka gɛlɛn n'anw yɛrɛ sera ka bɛn ka kɛ kelen ye Burkina an ka ca bɔbɔw bɛ yen mɔsiw bɛ yen fulaw bɛ yen dagariw bɛ yen an ka ca n'an bɛnna ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ kɛlɛ min b'an kan o ye terrorisme ye mɔgɔ juguw ka don an kan kun wɛrɛ b'u fɛ min tɛ siya ko ye. Nin filamasa ninnu ko n'olu sera ka hakili jagabɔ kɛ k'u ka lɔnniyataw fara ɲɔgɔn kan o bɛ se ka kɛ sababu ye walasa ka gwɛlɛya nin ban min bɛ faso kɔnɔ. Nin tun ye Kadɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso. Sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw lamɛn min bɛna lase Siyaka Tarawele fɛ. Ni ɲan ye Bamakɔ a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko place du cinquantenaire ba joli b'a yɛrɛ dawolo la ka ɲɛsin kalanso ma min tɔgɔ ENSUP yen kunu araba septembre kalo tile 6 san 2023 in na seli fana selilen kɔ Salif Keita n'a tun bɛ wele Domingo Mali balontana ŋana farafina balontana ŋana a ka ja diɲɛ balontana ŋana ka sukoɲɛw kɛra hakilina jiginna Salif Keita ntanyana sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 2 san 2023 in na Bamakɔ. Salif Keita somɔgɔw nana a balontana ɲɔgɔn dɔw tun bɛ yen Mali maaba caman tun bɛ kɛnɛ kan Salif Keita ka club fɔlɔ AS Hiral de Bamako ani Mali club caman mɔgɔw tun bɛ yen mɔgɔw bɔra fana jamana wɛrɛw kan ka na Mali jamana ɲɛmaw tɔgɔ la fanga ɲɛma Dr Shogeli Kokala Mayiga tun bɛ yen ka fara minisiri caman kan seereyaw kɛra k'a yira ko Salif Keita tun ye maliden ɲuman ye maliden ɲuman min don a tɔgɔ ye kobaw tigɛ ka babaw tigɛ a somɔgɔw tɔgɔ la a kɔrɔkɛ Musa Keita ye tasibila kɛ ka ɲɛsin a dɔgɔnin ma a ka kuma kɔnɔ a ye mɔgɔw lasegi ka na Salif Keita ka balontan degeli waati la ka fara o kan Musa Keita Salif Keita kɔrɔkɛ y'a ɲini mɔgɔw ka dɔwɔdon kɛ a dɔgɔnin ye an cini ma ne fana bɛ min dɔ la min'o de fɔ aw ye a ma kɛ fosi fɛ ni nin tɛ a tɛ yaala tɛ kuma caman kɛ a sen tɛ fosi la ni ballon tɛ kabiri a ma kundama bɛrɛ sɔrɔ a bɛ ballon de tan ale bɛ ballon fɛ cogo min na a ma kɛ foyi fɛ ka ballon bɔ a bɛ ballon de tan lɛri sugu bɛɛ kɔrɔ lɛri ko t'a la a ma jarabi foyi la ni tenisi ballon tɛ a bɛ tilen k'a ta wɛrɛ la kɔrɔ a kelen n'a y'a gosi kogo la natɔ a b'a gosi ballon tɛ bi o de y'a to ale ka contrôle ni maa ta tɛ kelen ye ballon bɛ bɔ fan fɛ a b'a jate dɔn o de y'ale ka ballon tan cogo ni tɔw ta bɔ ɲɔgɔn ma ka fɔ ko wɛrɛ do tɛ dɛ fɛn wɛrɛ tɛ dɛ jinɛya tɛ foyi wɛrɛ tɛ an ba fɛn fɛn mana taa sugu la u bɛ na dɔ d'a ma Modibo Keyita muso Mariam n'a taara sugu la n'a sera Paris a bɛ kelen san ka na an ba n'o yɛrɛ ki Tarawele n'a taara a bɛ dɔ san ka na n'a dɔgɔmuso Fune taara a bɛ dɔ san ka na ni ba ma ne taara nin bɛɛ bɛna ballon n'ale kelen de ma a b'a tan fo k'a fusugu ni min fusugura n'o pɛrɛnna a bɛ dɔ wɛrɛ ta a ka dɔn de Ala de ye nin fana da fana ma faamaw b'aw fo silamɛw b'aw fo dɔnnikɛlaw b'aw fo maa ɲini nin bɛɛ fɛ nin bɛɛ ka duwawu de kɛ ne dɔgɔ ye Ala kana gɛlɛya s'an ma la an bɛɛ ka jɛ ka duwawu k'a ye cɛ fara muso kan Ala k'a da yɔrɔ ɲa a ye min kɛ diɲɛ kɔnɔ yan nɔ o b'a bɔ yan gɛlɛya min kɛra a fɛ o bɛ caman bɔ kɛnɛ kan Mali jamana ɲɛmaw ye layidu ta k'u bɛna wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin Salif Keita ma wale ɲuman dɔn min bɛ kɛ sababu ye a tɔgɔ na to mɔgɔw da a kana tunu n'an ko ka immortaliser o hakilina ye nisɔndiyaba di mɔgɔw ma minnu tun bɛ Salif Keita ka sanga kɛnɛ kan kunun i n'a fɔ a bɛ fɔ yɔrɔ dɔw la cogoya min na tiɲɛ don Brésil pele bɛ yen nka Salif Keita fana bɛ yen Salif Keita ka suturali kɛra Bamakɔ Amdalayi kaburudon na Ala ka jigiyɔrɔ ɲa VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don kaburu nani kano ko n'a ma ne kaburu dɔn ne kaburu tɛ kiraba den dɔn ne kaburu tɛ nabima den dɔn I n'a fɔ ladalako la tabalen bɛ kumada di aw ma aw ka se ka ɲɛfɔli kɛ haminako ni jɔrɔnako min bɛ aw la janw an bɛ waati min na ko sisan an ka maa dɔw lamɛn minnu ye ɲɛfɔli k'an ye u taw la Assalamu
alaikum. Biwa bora la ba ci an muso den san makro ga fuli an tan ba belajile ni to ko dawda jira ne bo kati marala ga komini o dum la plazi o si jangoro ko ne ko ni hamina mem nda mali ko robe mada mali autorité nu kluka de mo be barala amu fuku tangu wala mando je nun nalite fenjo ambe seno ba sit ndige nga kala je sadri sene jomona in famba madi senegalai ka senegal non vraiment kala je ka la du mali kono senegal non la du mali kono sani dunga faswa dira mali ngona wallahi fembe la jele be sabati hala ample kele abaminata abbe balantene ko sono gele awrete o me kala je minu me autorité mo no sadri kala je senegal non engrais ni bagaju sadri kala du mali rede kono ko senegal senen ka tabala yere no rekela ya on rede na ba jamana de ni asi kemo ba so bishi bede Sénégal o mais o be Sénégal yoro mino ni fro ko Sénégal of ne me bulo ko fe vraiment tiare la ni yalla jedde kum bala kala je be bara la de billahi be bara yere la mu fugu tamire mais ko ne hakina faro bulo kan tiare la o ka Sénégal tabala o ka senem non di Sénégal ma mana ni dunga fa sabata da jamana ngono sa gila chama me billahi da be bo abela nga fulin tan ba bela jele ala ka jamana ngolo suma ala ka malika me ala ka mal dunga me merci. Bon, assalamu alaikum. Iwa bamara lamini ganani abarakala bilaji dam. Ne toka ko Marconi. Bon, ne kon mi kuma min kan asimina ka transition mo kon ambu ko bi ambu ko sinu be baranya mana vraiment usiga ka bara min ke jamana ngoro kono de mitanya de mi dedo mais sur le plan l'électricité pour envoyer ma resu pour pour envoyer ma resu pour aller donner ni ko al ne ka pour envoyer bilan ne bi 3 sur 20 de duma le bilan est nul. Vraiment courant ko man ñina ba courant tege bambali ma je ne mo segana ne ko anga les branches hydroélectriques munu be courant munu be bo baji kono ta no ko lu taka barake sont pas fonctionnels taka barake di waaw chene de do waaw bien mune be una we groupe électrogène chama irana ayre ay en contana mais à ko bini ngake l'éléphant annoncé est arrivé avec un pied cassé à ko kele du fin en contenant ngo ni na ke ka kura ngo ka me ala ka ta ke buyan de ni ambulo kra ore do fara kura ngo kan ne kon ngulo ni groupe nu fa ta se alu ka ese ka ji kono kura blanga se go kan pour ka nga se to ka po kura ndike na so mo o se kana re surtout Bamako yɛrɛ kɛlen n'a fɔ village an ka tiɲɛ yɛrɛ de fɔ ani village kɔnɔna bɛɛ lajɛlen dama ka kɛ parce que maa bɛ tigɛ cogo min na a bɛ tigɛ wa n'a tigɛra a bɛ se ka heure 2 heure 3 kɛ a tɛ na mais yɔrɔ min na dɔrɔn a bɛ na dɔrɔn heure 2 heure 3 ka taa tuguni vraiment ni m'o jateminɛ de ne yɛrɛ bi tɔgɔ Umaru ne sigilen don Lafiyabugu de commune 4 la sigida 4 na Bamako yan mais bi wala Bamara lamɛnbaga n'a a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo. Ve Afrique la même belajere nga ful be belajere ne to Burama Kulubali nsigro be ne be go mo be mo sala ne la kon be ga jero ben tan na ne kon be ga jero ben servo tan na ne be ga jero ben tan na re do ande dawde ke ala ka kun je ko ni mo am belajere mo ala ke famna di ala ma dem belajere mo ala ka kun be no na kale kan ne la kon jero kale kan ne jero re ko. aw fana na ya sɔrɔ ci kan b'aw bolo kala se a bɛ se k'olu ci an ka whatsapp nɛgɛjuru sira mun na o de ye 020 20 24 30 47 16. aw ka kuma daminɛtɔ aw kana ɲinɛ k'aw tɔgɔ an'aw sigiyɔrɔw fɔ fɔlɔ n'a sɔrɔ ye muso la ka walima musomisɛnnin ye a ka d'an ye k'aw fana ka hamina ni jɔrɔna ko dɔn. an ye nin de sɔrɔ ka di aw ma kunnafoni kunda bi alamisadonya in na bi jɛmukan na dadi balaw ye ale de bolo tun bɛ nɛgɛ karafe la ka kunnafoniyaw lase aw ma ne Seyinabu Ciro yɛrɛ fɛ sini jumadon ni waati kelen in na ni Alama basi wɛrɛ kɛ an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ni kunnafoniya wɛrɛw ye nka ɲɛnu cɛ an b'a fɔ k'aw ni ce aw ka kulomajɔ la ala ka tile hɛrɛ di.